Allah. Karamɔgɔ Wɛnsɛn. Karamɔgɔ Wɛnsɛn. Ale dun ko ne ma ko ne bɛna ale sɔrɔ so yan. Karamɔgɔ Wɛnsɛn tɛ yan. N mana kɛ cogo min na, n bɛna ne sigilen sɔrɔ. E Wɛnsɛn. Karamɔgɔ Wɛnsɛn. Cɛ n'i yɛrɛ ka bɔli ka ca n toro. E pourtant an bɛnna n y'a f'i ɲɛna sɔɔni bɛ ka na quoi. Filɛ ka mɔgɔ bila fo plan yɛrɛ la quoi. Non ne tɛ nin fɛ o. A bɛ dara la. Ne fa, ne ma ne fo, ne b'e fo. Ne ba, ne yɛrɛ hakili t'e la yɛrɛ. Ne nana n ka bagi ko de la. Bagi sera dɛ. Sike bɛ ka yan. I bɛ fo plan na. Il paraît que karamɔgɔ Wɛnsɛn yɛrɛ bɛ s'a ka baara la dɛ. I b'a kalama ne t'o kalama dɛ. Nin yɛrɛ ne siɲɛ fɔlɔ de, ne nana bagi ko de la. Ne fa, cɛ yɛrɛ kumacogo ka girin, o kuma ne kumacogo bɛɛ de ya. Cɛ ne ba, o b'i ɲɛ sira la, an b'a fɔ k'aw da bɛ ko bɛɛ la. Yɔrɔ an b'a fɔ k'aw da bɛ ko bɛɛ la. N'i bila fɛn la, m'i maga dɛ. I bɛ ne dɔn. Ee yafa ne ma. Bisou bisou. An ka sa dɛ. Ayi nin y'a nɔgɔyalen de ye o. E kɔni ka ɲinan san bɛ diya i la bada bada. Aw fana bɛ yan de. Karamɔgɔ. O kuma salamu aleykum. Karamɔgɔ. Walayi petit kasi filɛ. Alihamudulila. E jɔn ye? Umu don. Walayi Umu i ka fisa i ka fisa. Karamɔgɔ Wɛnsɛn. I bɛ ko basa wɔrɔlen alihamudulila. Karamɔgɔ Wɛnsɛn. Alihamudulila. E pourtant ne natɔ la ne dun y'a f'i ye ko n bɛ ka na ne ye heure naani de kɛ an sigilen bɛ yan nɔ quoi. A nana ne sɔrɔ yan. Ne ye heure min kɛ e b'a A dɔn. kuma a y'aw ma da sa. Kuma i ka client fɛ a n'a nakun ni nakun. Petit kasi ne b'a dɔn sa dɔ b'e kɔnɔ e k'i sigi ba a bɛ ɲɛnabɔ. Ne bɛ bagi de la n'i y'a sɛgɛn nin bɛ dɛfu la ne tun ye san 6 de kɛ bagi la. Jɔn bɛ dɛfu la? A ko ka ɲɛnabɔ dɛ. Jɔn bɛ dɛfu la? Petit kasi ne ne ye bagi kɛ ɲɔgɔn fɛ o san tan na. N ko ne y'a sɔrɔ ka taa k'e to yen fura de tun bɛ ne bolo. N b'o d'i ma n b'o d'i ma n b'o d'i ma i sigi n b'o d'i ma bisou. Ala a y'aw sigi n bɛ se ta ka na n bɛ se ta ka na. Walayi. Ne ni ka surveillance ka di e man ka bagi jɛ fiyewu. Ala. Ne ba, Mali kalanko in kɔni, ne ma se ka foyi de faamuya la. Ni ne kɔni ye bagi jɛ kɔni yan, ne tɛ n tan t'a nɔfɛ bilen yɛrɛ. Cɛ barika bɛ nin kuma la dɛ. Alihamudulila alihamudulila. Kɔrɔ aw tɛ ɲɔgɔn sigi sigi sinɔn aw sigi cogo man ɲi dɛ. Awɔ kasi e bɛ taa yan fɛ ale bɛ na yan fɛ an ka kɛ ten. A ka ɲi tan. An ka kɛ ten an ka kɛ ten. Ani karamɔgɔ a ka ɲi tan. Wa n ko n'i ye min fɛ an ka kɛ ne de bɛ n ka so sigi cogo dɔn. Awɔ. O de a bɛ dɔn. I b'a fɛ sa e yɛrɛ mɔgɔ kunkolo bɛ k'a dimi cɛ. Awɔ a bɛ ɲɛ. Ɔhɔ a y'aw nakun fɔ. Karamɔgɔ. Ka daminɛ ne de kɔni na. Karamɔgɔ kan ka daminɛ ne de ka Wɛnsɛn. daminɛ. Ne ta de kan ka gérer fɔlɔ quoi. Ii ne t'a kini bolo fɛ a kan ka Cɛ k'i daminɛ. bila bɛɛ la min maga dɛ. Petit kasi. A bɛ ka hakili sigi a tun mana ne sɔrɔ yan. A bɛ ɲɛ. Karamɔgɔ a bɛ daminɛ ne pere de la. E kɔni e kɔni. A bɛ ɲɛ. Ko bagi ko don wa? Ayi bagi ko tɛ ne ta ye. Ɔn. Ne ka cɛ ko gɛlɛyalen bɛ dɛ. Cɛ a tɛ daminɛ n ta la sa dabila sa n t'a gérer bɛ. Wa N t'a gérer ni ne san 6 de bɛ bagi la. Ne ma ne de b'a kini bolo fɛ k'an ka daminɛ ne dɛ. I fa. I kumacogo siɲɛ dɔɔni sa a bɛ ka digi n tulo la de. Ayiwa a ka kuma a ka kuma bɛ ka ne Wɛnsɛn tɔɔrɔ dɛ. N t'a N'o tɛ ɲɛ ko la wuli aw ka bɔ. Ayi ne ka dɔnniya bɛ n bolo de. Ne ne nana ɲɔgɔn fɛ. Awɔ sa an kun ye sɛrɛ sɛrɛ a ka ne dɔn dɔn ne ta yan ne bɛ bɔ Wɛnsɛn ne t'i la yɛrɛ. An ka ɲɔgɔn lamɛn. A ye jɔn ka nin ka taa nin ta Wala nin ka ɲɛnabɔ. taa yɛrɛ de quoi. Sinon min bɛ nin kan n'a wulila an si tɛ hɛrɛ sɔrɔ. O t'an si ka laɲini ye a t'a ɲɛnabɔ. Petit kasi. N b'i lamɛn. Awɔ. I b'a kalama. Awɔ. Ne bɛ fɛ ka walan bila ne bɛ fɛ ka kalan bila mais nin derɛku derɛ chance ye est ce que i bɛ ka yan bon n bɛ fɛ k'an ka bagi ko ɲɛnabɔ sisan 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 i ka kunnafoniya dɔ fɔ n ye n bɛ se ka mun faamu. Alhamdulillah. Petit kasi o nɔgɔyara o. Maa o maa de bɛ yen ko bagi ko ni defu ko kɛlen bɛ k'i kamana gan wa. Cɛw ne karamɔgɔ Wɛnsɛn bɛ aw de kama. Ɲinan san kɔni ni ne ye saraka min d'i ma fo n'i ma leçon ta sun de bɛ bagi sɔrɔ. O ye tiɲɛ ye e ka ne dan yan dɛ. Petit kasi e hakili ka di. Awɔ i hakili ka di. Nka bigi dɔ de bɛ n bolo n kan k'o bigiw baara daminɛ yanni bagi cɛ. Min ye ta kɛ bigi fila ye. N b'a d'i ma. Hali Hali ni kelen tununa kelen tɛ tunu. N'i kɔni ye sɛbɛnni kɔni ye kilasi kɔnɔ wa? Cɛw monsieur bɛ ɲinɛ i ka note kɔ a b'a kɛ 20 20. Cɛ b'i ka baara dɔn o bɛ di yan don jumɛn? I munumunu ka na i munumunu ka na. Ee le fa Wɛnsɛn. Wele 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 donc kana sigi karamɔgɔ. A fɔra yan a tɛmɛna ko n cɛ ni ye fila. Ala ci. Ne karamɔgɔ mɔgɔ sigi. Dɔgɔ dɔgɔ. I bɔ ne da la. Cɛ ka numéro bɛ sɔrɔ e cɛ ka ye dɛ. Donc tile k'a sɔrɔ kɛnɛ wa. Ne ka tɔgɔ sɔrɔ i da kɔnɔ. Tile k'a sɔrɔ kɛnɛ wa. E ta ɲɛnabɔ dɛ min bɛna mugu sisan ta bɛ ɲɛnabɔ cogo di? Subhanallah. Cɛ baara man ne ne la. C'est-à-dire awɔ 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 sari ta ɲɛnabɔ. Cɛ dɔw bɛ n'i ko k'i b'olu ka baara kɛ olu b'i ka baara tiɲɛ. Ko nin ma mugu dɛ karamɔgɔ. Bilahi ni fura kun tɛ ne na ni kun ye ne woro karitɔn. Ee subhanallah ala kana ko diya. A bɛ ɲɛ a bɛ. Awɔ e ta bɛ ɲɛnabɔ Ne ta ka ɲɛnabɔ. E ta bɛ ɲɛ e mana ne sɔrɔ yan. I ne ba komi e tɛ tiɲɛ ko ye ne ta ye kalan. Ɔ i ta ɲɛnabɔ i ta ɲɛnabɔ. Ale tɛ ɲɛnabɔ tɔ don. E dɔrɔn de bɛ yan sinon i kana jɔrɔ e ta bɛ ɲɛnabɔ. Ne ta ɲɛnabɔ. Bijou tɛ de. Awɔ. E kun filila yɔrɔ la dɔɔni. Awɔ. O ta ye ɲɔgɔn bɛn o. Ok. A ɲɛfɔ. Kalanko k'i ye karamɔgɔ Wɛnse. E fana ta ye bagi ko ye wa? Awɔ. E ala i hakili lafiya sa. Ne karamɔgɔ Wɛnse bɛ yan musow ka bagi ko ɲɛnabɔli dɔrɔn de kama. Bilahi n bɛna bigi dɔ d'i ma ɲinan san kɔnɔ. Aw ka directeur a ɲininka ma s'a ma a bɛ ne dɔn. A ka san bagi ne karamɔgɔ Wɛnse kan to n ka denmisɛnnin na ne yɛrɛ y'a bigi d'a ma a ye bagi sɔrɔ a kɛ tɔgɔ kelen. Ne ma dala masa ma ɲininka hali kunna a bɔra. I y'a faamu wa? Ni ala ma baasi kɛ ɲinan san kɔnɔ musomanin bɛɛ bɛ pasi. Bɛɛ ye pasi. Surtout Aïcha tɔgɔ ni Bijou tɔgɔ ni Fatim tɔgɔ. Olu si tɛ bagi jɛ ɲinan. Awɔ. Ne bɛ siran ɲini karamɔgɔ Wɛnse. N'o kɛra han n bɛna moto san ka di ma k'i bɔ sinɛ. Alhamdulilayi ayi aw tɛ bagi jɛ fiyewu. Jɔlen la i ye cɛ ko ɲɛna. Walayi musomanin dama damani bɛ yen olu si tɛ bagi jɛ. Awɔ. Awa b'o la Fatim b'o la Aïcha b'o la Ana b'o la aw si tɛ bagi jɛ walahi n'a ye bagi jɛ o kɔrɔ ne karamɔgɔ Wɛnse ka karamɔgɔya tɛ tiɲɛ ye. Awɔ karamɔgɔ o taara ka ban sa. An ka ne ta gêner sisan. I b'o dɔn e ka saraka ninnu yɛrɛ u ka gɛlɛn dɔɔni de o de la ne y'a to jamaw ka taa min sɔrɔ k'i ka saraka ɲini. Aa n y'a faamu. Cɛ ko tɛ wa? Awɔ cɛ ko de don. I b'o dɔn e ka di cɛw ye koyi. I ka di cɛw ye i ka di musow ye. Nka jinɛ cɛ dɔ de jarabilen b'e la. I ko mun? Jinɛ cɛ yɛrɛ. E ye ne de filɛ k'a f'i ye. Karamɔgɔ. A jinɛ tɔgɔ ye ko dimi wari Bayisu. Subahanallahi. A jinɛ ma ɲi dɛ. N'a dimina e kɔrɔ diɲɛ don o don a b'aw ka sigida tɔli bɛɛ lawuli. O de kama cɛw cɛ mana bɔ ne kɔ k'o tɛ taa ɲɛ. Wa ne de filɛ k'a f'i ye jinɛ in filɛ jinɛ in ma ɲi dɛ. Wa n'i ye jarabila cɛ o cɛ la o cɛ tɛ wari sɔrɔ. Walayi karamɔgɔ o kuma ye tiɲɛ. I y'a faamu. Ɔ o jinɛ ninnu bɛ furakɛ di. Ɔhɔ bon olu bɛ furakɛ soɲɛ kɔnɔ de la. Karamɔgɔ. Olu kuma ninnu maloya de bɛ ne minɛ kuma dɔw la. Furakɛ yɔrɔ siɲɛ kɔnɔ na. N'o ma diya i ye i tɛ taa. Ayi ne nakun de ye n ka ci ɲɛnabɔ ne ye. Cɛw e kɔni b'a dɔn ne karamɔgɔ Wɛnse kɔni ni ne ye min f'i ye i ka furuko la o ye tan ye. Bɛɛ kun y'a dɔn bɛɛ jɔn kun b'a dɔn ko Kajawara bɛ furu ɲini. Ayi walayi karamɔgɔ. N'ale y'a to a ka sunkuruba 12 fili la n ye nasi dɔ d'a ma dɔrɔn i y'a faamu b'a la kamelema dɔ a k'a ka fɔlɔ. Ni ne karamɔgɔ Wɛnse kɔni min f'i ye furuko la kɔni. Mais o donna soɲɛ kɔnɔ. Soɲɛ kɔnɔ wa? Cɛ ne n'ale kun tɛ ban yan hali n'ale de tun bɛ ne ka so jɔsi. Ne b'ale furu la dɔrɔn cɛw ne ka soɲɛ kɔnɔ nɔgɔla de. An b'a kɛ ten kɔni. O fura ninnu bɛ ko so kɔnɔ de. Olu bɛ ko so kɔnɔ. Sisan e kɔni b'a dɔn warasogo ja kɔni y'a kalama ye. E yɛrɛ bɛ cogoya min na tan n'i ye fura ko dɔrɔn a bɛ ɲɛ awɔ a bɛ ɲɛ a bɛ ɲɛ o. Wallahi alhamdulillah. Tubabuw nana cɛw lafiyali de kama. Sinon tafe fɔ ni ka go ni kɔni i bɛ nin kɛ awɔ. Bɔ i ka na n ka du. Awɔ bisu i ko k'i tɔgɔ Umu tɛ wa? Awɔ wallahi ne yɛrɛ kun filila don don. Wa aa subhanallah. Allahu akbar. Kɔni ni kɔni si binnen de ni a. Karamɔgɔ Wɛnse cɛ ne nana dɛ nin ye ne nalen bɛɛ yɛrɛ de walayi. Si turu de ka teli turu ka teli ne ko k'i munumunu ka na sɔn dɔrɔn e fana nana. Cɛ ɲinɛ tɛ min sɛbɛ ma de fo k'a sɔrɔ. I munumunu ka na tuguni sa i munumunu ka na tuguni an k'a kɛ ten sɔn dɔrɔn a bɛ ɲɛnabɔ sa. Bigiw banna n bɛ ka sɛbɛndenw de don a kɔnɔ quoi i munumunu ka na. Fo b'a di. Awɔ. Ah, dagatigi. Karamɔgɔ bɛ sɛ. Cɛ i ye bila ci mun na n y'a ɲɛnabɔ o. A faamuna e ka taa sɔnni sini. Ee sini an b'a kuma kɛ. I jɔ n ka kuma f'i ye sa. Cɛ karamɔgɔ bɛ sɛ a kuma kɛyɔrɔ la n bɛ min f'i ye maa caman. Sare ne y'i faamu ye. A kuma yɛrɛ a kuma ninnu ka di ne ye kuma dɔ la nka ni ne bɛ ka don kaliko la n ɲɛ tɛ mɔgɔ ye de. Ayiwa baasi tɛ. Awɔ nka n bɛ taga na. Awɔ awɔ. A karamɔgɔ bɛ sɛ. Bɛ sɛ. I b'a dɔn kunun ne ɲinɛna n ka. Kabi wagati jumɛn n bɛ so kɔnɔ n bɛ k'i kɔnɔ i ko k'i bɛna ale fura di yan nɔ. O mɔgɔ tɛ ɲɛnabɔ wa? E b'a dɔn e ka siɲɛ kɔnɔna in na funteni ba de bɛ yen nɔ n'i funteni na ne tɛ se k'i kɔnɔ ne bɛ taa fɛn. A faamu sa walayi ninnu nan'u meleke an ka kow la de don soni dɔrɔn sa. Ne tɛ se ka don bilen. E m'a fɔ k'e bɛna fura di ne ma siɲɛ kɔnɔ na. N m'a di kɛ e. N bɛ min f'i ye ne ba. Kana sɔn ka don cɛ nɔfɛ so kɔnɔ k'a bɛna fura d'i ma dɛ. E ayi karamɔgɔ bɛ se. I ka cɛ sɔrɔbaliya. Ala cɛ ni denmisɛnnin fitinin i bɛ. A ka ɲi sa. Cɛ ko faamu. N'i ye ko kɛ nin na i bɛ kungo sɔrɔ koyi. I da bɔ n ka ko la sa ne ye mun ye. Nin violence. Ne ye mun ye. Ee karamɔgɔ bɛ se i fana sa ni n ko nin ma dɔ ye dɔ m'a ye nin sera e ka ko ye walayi jo tɛ nin na ni mɔgɔw y'a dɔn i bɛ nin kɛ walayi mɔgɔw bɛ plainte don i kama. Sare Nugu e b'i ka jeliyaw kɛ ne bɛ kuma i ka ko la. Ayi. I b'i ka namaraw kɛ n bɛ kuma la. Nka karamɔgɔ. Mais munna ni karamɔgɔ bɛ n se n ka baara la i b'i da don a la. E ayi mais kɛnɛma baara min bɔ fo sokɔnɔ baara ne fana tɛ sɔn o ma sa. Mais Sare chacun a sa travail. Han. Chacun a sa travail. Ɔ sisan ni ne kun ma na sisan i bɛna kojugu kɛ waliden na. E n'i ka kojugu k'a la e donna so kɔnɔ n'i ye ko kɛ o ye kelen wa. A ka ɲi sa ne terikɛ de ye e ye mais ne fana bɛ conseil kelen de d'i ma kana nin kɛ ayi kana sɔn nin ma. Ayi ko dɔ bɛ yen an ka ɲɔgɔn bonya ma. Yafa ma. Sare ko dɔ bɛ yen an kana ɲɔgɔn tɔɔrɔ. Cɛ an bɛ ɲɔgɔn bolo sa. Ayi ɲɔgɔn bolo tɛ sa. Nka ci in ɲɛf'i ye sa karamɔgɔ bɛ se. Ayi ci tɛ sa cɛ. Cɛ ye ne teri fɛnɛ cɛ cɛ ye musotigi de ne ye cɛ kana. Cɛ cɛ ɲuman ye sa cɛ. Ayi sa ko dɔ bɛ an ka ɲɔgɔn bolo. A ka ɲi sa heyi. Hali ni ne cogo i b'a dɔn k'a nana ne karamɔgɔ ma se kama. Yala mɛ sa ninnu ye denmisɛnnin. Hali ni ne cogo i b'a dɔn k'a nana ne kama. Ee Fantaba min bɛ Fantaba siri ka d'i ma bi sa. N bɛ Fantaba siri ka d'i ma. Kulusi bin bɛɛ de b'a la. A bɛ bin kɛ e ye min kɛ e t'o dɔn. E min kɛ t'o dɔn. Sare bɔ n ka du kɔnɔ quoi. Ayi. N bɛ yɛlɛ minɛ n bɛ n kuru ka si quoi e ka taa. Maaw bɛ ka min fɔ karamɔgɔw bɛ se ka ko la n'o jɔr'i la i malo bɛ nin da fɛ dɛ. I bɛ se ka bɔ n ka du kɔnɔ. Yafa ma n bɛ taa. I bɛ se ka bɔ n ka du kɔnɔ danga di sabujugu di bilahi ne bɛ haramu walayi bilahi ni ne ma e nɔfɛ yɛlɛ dabila ko dɔ ko ne tɛ wɛnzɛn walayi fo n'a sɔrɔ i ma ne ka musoko tiɲɛ. Deni dinɛ di.